بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة n badenw an sinsinnen kɔfɛ ni allahu taala tɔgɔ barikama ye an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ a k'o kɛ danfɛnw lasɔn hɛrɛma kan n'o ye muhamadu ye sallallahu taala alaihi wasallam muhamadu min n'o tɛ foyi ti kɛ muhamadu min o ko ka di ala ye danfɛn bɛɛ ye alal itlaq danni bɛɛ la an bi ala deli ala ka hinɛ nin kira in na a n'a so dunge sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw yani ani mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli ye an bɛ sɔli u kan n badenw n'an bɔra yen an bi aw fo ni kisi folikan ye an bi aw fo ni waleɲumandɔn folikan ye an bi aw fo ni muminuw ka kɔdi sekɛrɛ ye n'o de ye asalamu aleykum warahmatulilahi wabarakatuhu o de ye ala ka kisi bi aw kan ala ka nɛɛma bi aw kan ala ka barika bi aw kan aw minnu dara ala la aw minnu sɔnna ala la aw minnu dara kuranɛ na aw minnu dara kiraw ka kumaw la aw minnu sɔnna k'a jogo ɲɛ ala dannaya kɔfɛ k'a tile ka kɛ laadiri ye ka balimaya dɔn ka sinjiya dɔn k'a janto ala ka hakɛw la n badenw nin de ye olu ka folikan sɛbɛ sɛbɛ ye n badenw n'an bɔra yen kitabutigi ko n'o ye zaburu dawuda alayhi salam a ko e adamaden e ti foyi ye ji ni bɔgɔ masa y'i da ka bɔ ji ni bɔgɔ la n'a ka alaya ye e ma se ka o masa in dɔn walahi e kɛra fitiriwale ye o walawalalen de ye waleɲuman dɔnbali ye o arabukan de ye kafiri ye a ko tugu e adamaden e ti foyi ye jolikuru kɔ ka bila i ba denso la n'o ye kɔnɔbara fan dɔ ye ka waati kɛ ka sanga kɛ ka falenfalen fo ka kɛ mɔgɔ ye walahi adamaden de ye ji salasala ye lawaji min nɔgɔlen don ka tɛmɛ ji bɛɛ kan o de kɛra e adamaden ye ko o marala ba dɛbɛ la ala fɛ n'a ka alaya ye ka bɔ ji salasalaya la ka kɛ ji nɔgɔlen yɛrɛ yɛrɛ ye ka b'o la n badenw ka kɛ ji kuru ye ka b'o la n badenw ka kɛ joli kuru ye ka bɔ joli kuruya la n badenw ka kɛ bu kurukutu ye ala y'i b'o la ka sen fila don ka senkɔnden duuru duuru k'o laban na ka bolo fila don tuma caman ka bolonkɔnden duuru duuru k'o laban na ka kunkolo don Ka tulo don kunkolo la, tulo fila, kini ni numan na, ka nun don o kunkolo kelen in na, n'o ye ɲɛdayanfan ye, k'o kɛ wo fila ye, ka da don dawolo sanfɛta ni dugumata. N badenw, ka ɲɛkili don i la kini ni numan na, ɲɛkiliden fila, a sigicogo ɲuman na. N'i kun y'a sigi yɔrɔ wɛrɛ la min tɛ a sigiyɔrɔ in ye, walahi a t'i yeli kɛ ka ɲɛ komi i mago b'a la cogo min na. Masa y'a dɔn k'a kɛ nin cogo in ye. O kɛra min kɛ adamaden na, Ala y'i kuru i ba denso la, k'i kuru i ba kɔnɔ, i jigi tigɛlen, i sentan, jigi t'i la, teri t'i la, kɔnɔfɔɲɔgɔn t'i la, dɛmɛbaga t'i la, mɔrina si ma mun i la ye, i ma sɛbɛn wolo don i cɛla ye, dɔgɔtɔrɔw ma pikiri k'i la ye, walahi sarakati ma bɔ i fɛ yen, kurankun tɛ yen, ventilo kun t'i kɛrɛfɛ, climatiseur kun tɛ yen, walahi diɲɛ laban mansimafɛn ninnu kun tɛ yen. I kurulen don i ba kɔnɔ, walahi ni Ala ka sebaaya ye, i t'i yɛrɛ kalama, nka Ala in b'i kalama. Wa i bɛ min kɔnɔ, o t'i yɛrɛ lahala yɛrɛ dɔn, walahi nka Ala b'i kalama. N ko adamaden, Alahu taala y'i mara o mara cogo in de la fɔ i nana farikolo sɔrɔ yen, ka sikun sikun k'i la Ala fɛ. Sibɔda 124000, o bɛ adamaden de la. Ala ye nin dilan mɔgɔ la a ba denso la, k'a sɔrɔ i t'i yɛrɛ kalama, wa i ba t'i kalama yɛrɛ. Ala ye kolotuguda 313 don mɔgɔ la i ba denso la ye, kolotugu yɔrɔw, i n'a fɔ ayiwa bolo kolotugu yɔrɔw, sen kolotugu yɔrɔw, kɔkolotugu yɔrɔw, o n'a ɲɔgɔnna. A bɛ fɔ min ma nansaraw fɛ ko articulation. O 313 bi adamaden na. Ala y'o bɛɛ kɛ k'i to i ba dɛbɛ la, i t'i yɛrɛ kalama, i ba t'i kalama. N badenw, Ala ye kolo 700 ni kolo 70 don mɔgɔ la i ba denso la ye, i t'i yɛrɛ kalama, i ma bɔ o don kalama, ba tɛ nin kalama, ba ma bɔ nin sigiyɔrɔ kalama. A bɛ sɔɔri tuma min, kolo ninnu bɛ don tuma min Ala fɛ, ba yɛrɛ ma bɔ fɛn kalama o la. Kolo 770 bɛ adamaden na. Masa y'a don i la k'i to i ba dɛbɛ la, i kurulen. N badenw, fasasira 360 bi adamaden na, a bɛ fɔ min ma nansarakan na ko nɛri. O pasasira 360 bi mɔgɔ la. Concentration bɛ kɛ ni min ye, o ye pasajuru ye. O 360 bi adamaden na a b'a ba kɔnɔ. Ala y'o bɛɛ kɛ, a m'i sara mɔri la, a ma dɛmɛ ɲini faama fɛ, a m'a sara denba la a dontɔ, a m'i sara denfa la a kɛtɔ. Walahi Ala m'a sara fosi la tuma min n'a bɛ nin kɛ, wa a ma dɛmɛ ɲini fosi fɛ tuma min n'a bɛ nin kɛ. N badenw, den kurulen bi a ba kɔnɔ, n'a ye Ala diya, a b'a kɛ cɛ ye, a bɛ cɛya minɛnw don a la. N'a y'a diya, a b'a kɛ muso ye, musoya minɛnw Ala b'olu don den na k'a to a ba dɛbɛ la. Ba tɛ se k'a fɔ a ye den in kɛ cɛ ye, a tɛ se k'a fɔ a ye den in kɛ muso ye. Min mana Ala diya, a b'a k'o cogo la. Wa n'a y'a kɛ muso ye, a bɛ musoya minɛnw don a la, a bɛ fɔ min ma ko musoya ɔriganiw. N'a y'a kɛ cɛ ye, a bɛ cɛya ɔriganiw ni cɛya ɔrimɔniw don a la, walasa a ka se ka cɛkow kɛ k'a wele ko cɛ. E adamaden, nin bɛɛ kɛra, Ala m'a sara dabɛn na. I ye kalo 9 kɛ i ba denso la, i kurulen kɔlɔ ye. Walahi i ba bi tasuma tisi la n'i ye, o b'i ba sɛgɛ, i ti bɔ fɛn kalamaw la. Walahi, i bamuso bi baara gɛlɛnw kɛ n'i ye, i ti bɔ foyi kalama o la. Walahi, i bamuso bi fandaya juguw kɛ n'i ye, i ti b'o kalama. A bɛ jimɔgɔ jugu kɛ tuma dɔw la, e ti b'o kalama, a t'e kalama, wa e yɛrɛ t'i yɛrɛ kalama. Ee adamaden, n badenw, n'o kɛra, ni den bange kuma sera dun, Ala bi mɛlɛkɛw bila. Komi den kurulen don a ba kɔnɔ, den kuruma ba denso la, a ba dɛbɛ la, ko mɛlɛkɛw, a ye den, a ye layidu d'a ma. Ni den in jɛna ni layidu dili ye ni Ala ma, n bi sira di den in ma, a b'a bila ka na a ka bange. N badenw, den o den bɛ diɲɛ na, i ti wolo fiyewu fo i ka layidu ta Ala ye, mɛlɛkɛw ɲɛna, Ala yɛrɛ ɲɛna, ko Ala, ni n nana, n tɛna foyi kɛ diɲɛ na fo n'a kɛra e batoli ye. Ala, n b'i bato, n b'i labato. Ala, i bɛ min fɛ, n bi k'o fɛ. Ala, i tɛ min fɛ, n ti k'o fɛ fo diɲɛ ka wuli. Walahi, den bɛɛ de bɛ nin layidu in ta Ala ye. N badenw, walahi, yanni ka bange ka na diɲɛ na, ama ni den min ma sɔn k'o layidu di Ala ma dun, Ala bi mɛlɛkɛw bila o yɔrɔ la k'u ka bamuso kɔnɔ tiɲɛ, u ka den kana wolo fiyewu, sabu layidu tɛ ale n'a cɛ. Ale Ala dun bɛna a bila ka na ni layidu de ye. N'o layidu ma di yɛrɛ, o tuma a y'a kɔnɔ wuli, hali n'a bɛ kalo 9 na, a kana sira d'a ma fiyewu. O de la, a b'a ye tuma caman na, den bɛ to ba kɔnɔ, walima ba ni den yɛrɛ bɛɛ bɛ to ɲɔgɔn kɔnɔ. Ɲɛw b'a la, banaw bɛ se k'a kɛ, nka walahi, Ala ka layidu, ni den m'o bɛɛ ɲɔgɔnya, i tɛna nin dugukolo in kan abada. Ee adamaden, tuma min n'i y'o layidu di i daba Ala ma i ba denso la dun, i ba t'o kalama. Ala bi mɛlɛkɛw bila k'u k'u bolo don ba kɔnɔ. Komi den ye layidu di k'a bɛna ale bato, o tuma mɛlɛkɛw, a y'a bolo don ba kɔnɔ, a k'a bolo don fɔ denso kɔnɔ, a ka den kurulen ta, a k'a yɛlɛma, a k'a turu a kun kan. N badenw, o tuma mɛlɛkɛw bolo donna muso kɔnɔ da jumɛn fɛ de? Ala ka mɛlɛkɛw bolo donna muso denso la, bolo donna da jumɛn fɛ? Wallahu ahalam, Ala de b'o dɔn. N badenw, mɛlɛkɛ ninnu b'u bolo don bamuso denso la ka den fereke yɛlɛma k'a turu a kun kan, sabu ko waati sera. N badenw, den bɛna bange. N'i ye kow jateminɛ dun, adamaden, kitabutigi ko nin yɔrɔ in na ko musow, aw k'a lajɛ, cɛw, aw k'a lajɛ, aw minnu bɛ kodɔn, n'aw ye hakilitigiw ye, n'aw ye balikuw ye, n'a ye furu kɛ, den bɛ bɔ muso la yɔrɔ min fɛ, a y'a jateminɛ ko n'a y'a sɔrɔla ni Ala ka alaya tɛ, ni setigi dɔ ka dɛmɛ tɛ, ni den bɛ se ka bɔ nin fɛ, k'a k'a jateminɛ. N badenw, hakilitigiw, n'a y'o lajɛ, i bɛ Ala ye o yɔrɔ in de la k'a fɔ cogo si de la den tɛ se ka wolo muso fɛ abada ni setigi dɔ ka se tɛ. A bɛ bɔ muso da jumɛn fɛ? O tɛ yen, o dama da mɔgɔ la. Mɛ Ala ka kɛ, Ala ka se, Ala ka fanga, o de b'a to Ala bi dɛmɛ don. O tuma ko dɔ bɛ kɛ, hali ti da la k'a bɔra yan. Muso min ti cɛko dɔn, foyi tɛ o la. Dɔnnibaaw ko foyi t'o la sugunɛ kɛyɔrɔ kɔ, wa o tɛ se ka, foyi tɛ se ka tɛmɛ ye sugunɛ kɔ. O de la, n'i bɛna o muso dege furu kafoɲɔgɔnya la a furulen kɔ, n badenw, muso caman bɛ se ka degun sɔrɔ o la. O kɛli ka gɛlɛn. A bɛ fɔ o de ma ko muso min bɛ sɔrɔ so. O tuma muso min bɛ sɔrɔ so, o yɛrɛ fɛ kafoɲɔgɔnya furu la, a n badenw, gɛlɛya b'o la, sabu ko pilasi foyi tɛ yen sugunɛji bɔyɔrɔ kɔ. Ala ko ten. E de bɛna pilasi dɔ diyagoya créer. I bɛ fɛn min pilasi diyagoya créer o yɔrɔ in na, den bolo ka bon o ye, den sen ka bon o ye, den kunkolo ka bon o ye, den kɔnɔbara ka bon o ye. O tuma den bɛ tila ka na tɛmɛ o fɛ k'a sɔrɔ jaati tigitigi yɛrɛ la, muso min bɛ sɔrɔ so ka furu kafoɲɔgɔnya su fɔlɔ la, joli bɛ bɔ, gɛlɛya b'o la, ɲani b'o la, degun b'o la, tɔɔrɔ b'o la. O tuma n'i y'o lajɛ, hakilitigi o mɛn ni e ye, e k'i da k'i miiri ka taasi dɔɔni nin yɔrɔnin na, i bɛ Ala de ye k'a dɔn setigi dɔ bɛ yen. E adamaden, masa in ye mɛlɛkɛw bila, u ye u bolo don ba kɔnɔ ka den yɛlɛma a kunkolo kan. Den bɛ bɔ don min a ba yɔrɔ la, n'o ye muso jigin don ye, an b'a fɔ muso jiginni, o ye bamanankan nasira ye. N'o tɛ, muso ma jigin, muso tɛ jigin yɛrɛ. Komi kumaw faamu ka gɛlɛn dɔɔni, n'o tɛ bamanankan yɛrɛ jɛlen la, muso tɛ jigin. N'o fɔra sisan, e bɛ kabakoya, sabu i bangena k'a sɔrɔ o bɛ fɔ muso jiginna. Nka i bangena k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ kan ka fili bamanankan na, i ɲina n'o yɔrɔ kɔ. O tuma jɔnni bɛ jigin? De den de bɛ jigin, n'o tɛ muso tɛ jigin. Muso kun ma yɛlɛ yɛrɛ, den de kun bɛ muso denso la. E bɛ sanfɛ, i bɛ taama na, den gulon bɛ e sanfɛ, gulonlen in de bɛna jigin duguma. O tuma jɔn de jiginna? Den de bɛ jigin, muso tɛ jigin. Mɛ komi an bangena k'a sɔrɔ an mɔkɛ mɔkɛw b'o kan, an yɛrɛ tɛ sɔn k'a fɔ an bɛna mankan wuli o la bilen. Min bɛ e kunkolo la ko i wolola k'a sɔrɔ a bɛ ten, k'a sɔrɔ ne wolola k'a sɔrɔ o bɛ kalo kan o yɔrɔ in de la. Ala ye kira Mamadu ci k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen, a faw n'a mɔkɛw bɛ yen, u tun bɛ kalo kan. Mɛ e ka fili yɔrɔ ye min ye, ko depi diɲɛ dara k'a bɛ fɔ ten. Bɔn, a tɛ fɔ ten, a fɔcogo ye min ye, o nin ye: den de bɛ jigin, muso tɛ jigin. Den de jiginna, sabu den de tun bɛ sanfɛ. N badenw, den bangetɔ, i ka faamu na, den bɛ turu a kunkolo kan, ko a ye den bila a kunkolo kan, ko layidu bɛ ne Ala n'a cɛ ko a bɛna n bato. Kab'a na don, a y'a dege bato la, a y'a te gosi dugu la. Den o den i wolodon te bɛ turu dugu la, n'o ma kɛ, i ba kɔnɔ bɛ fara, i bɛ na. A bɛ fɔ o de ma ko césarienne opération. Nka n'i jɛna ni layidu ye, i bɛ na nacogo ɲuman na, wa a ma ban, i bɛ na, i bɛ n'i turu i kunkolo kan. Adamaden yɔrɔ min ka bon a bolo yɔrɔ bɛɛ ye, o ye kunkolo yanfan ye, sabu kunkolo la, nansaraw ko les cinq organes de sens, o bɛ kunkolo de la. Adamaden nafama yɔrɔ duuru bɛ kunkolo la. Min n'o y'i jɛn, mɔgɔya fa dɔ ye jɛngɛ. Min n'o bɛɛ dafara, i ka maaya bɛ dafa ye la, ani kuma na, ani baara caman la. Mɛ n'i ko mɔgɔ yɛrɛ mɔgɔya, o ye mɔgɔ lawura ye. Nka mɔgɔ yɛrɛ masirimafɛnw, pour que ka se ka maako wɛrɛw kɛ kɛnɛjala kan, o de bɛ kɛ ni les cinq organes de sens min bɛ kunkolo yanfan la. A fɔlɔ ye mun ye? O ye hakili ye, o bɛ ten na. Ala ye adamaden hakili da k'a bila ten de la. O de la Ala ko a y'a te turu ni Ala ye. Ala mago tɛ aw te la, Ala mago bɛ aw hakili de la, o ka turu Ala ye. O de la ko a y'a te turu. N'o tɛ, a tun bɛ se ka seli kɛ, an b'a kɛ cogo wɛrɛ la min tɛ te turuli ye Ala ye. O de la Ala ye hakili bila ten na. Te bɛ mɔgɔ yɔrɔ bɛɛ sanfɛla la, k'a yira k'o de ye mɔgɔ yɔrɔ ye min ka diya yɔrɔ bɛɛ, o de bɛ faamu kɛ ni yɔrɔ bɛɛ, o de bɛ ten na. N'o hakili tiɲɛna, maaya tiɲɛna. N badenw, o duguma dɔɔnin, i bɛ se fɛn min ma, o ye ɲɛkili fila ye. O de bɛ yeli kɛ walasa ka fɛnw kunpan bu i la, ka fɛnw faranfasiya, kulɛri la, finya ni jɛnya. Bilenya, nɛrɛya, o n'a ɲɔgɔnnaw la, bonya ni tɔgɔ ye di, o n'a ɲɔgɔnna fɛn camanw na. A yolen don, a yolen tɛ, ɲɛ de b'olu suguya dɔn. N'i jiginna dɔɔnin, i bɛna nun sɔrɔ yen. O de bɛ fɛnw kasa dɔn. Nin kasa ka di, nin kasa ka go. Nun ka baara y'o ye, ani ka ɲɔ minɛ ka ɲɔ bila walasa ka farikolo yɛrɛ fan bɛɛ lamarse. N'i ye nun minɛ, i b'a dɔn tɔgɔ min dara a la k'o n'a ka kan. A tɔgɔ dara nun anw fɛ, o tuma nansaraw ko le nez, mais nun in yɛrɛ tɛ koyi. A tɔgɔ yɛrɛ ye min ye, e k'a faamu ko le noix, noix, o de ye kolo, kolo, adamaden kolo, o de ye nun ye. K'a sɔrɔ kolo yɛrɛ tɛ nun na koyi, nka nun ye mɔgɔ kolo ye. N'i y'a mɛn ko le noix, mangoro kolo de ye mangoro noix ye. Mangoro, a tɛ se ka kɛ mangoro ye abada ka turu ka sɔn, fɔ kolo de ka dan. A kolo de y'a a sɛbɛ sɛbɛ ye. N'o tiɲɛna, o y'a bɛɛ tiɲɛnen ye. Ɔ, pour que k'i da la k'i kolo ye i nun ye, kana n sɔsɔ fiyewu. I b'i dalen to i dayɔrɔ la dɔrɔn, walima i sigiyɔrɔ la, i b'i nun minɛ. N'i ye miniti dama dama sɔrɔ, i b'i jaabi dɔ sɔrɔ ko mɔgɔ koloma yɔrɔ ye i nun ye. N'i jiginna dɔɔnin dɔrɔn nun duguma, i b'a sɔrɔ da bɛ yen ka fɛnw fɔ k'u faranfasiya ni nɛn ye. Da de b'o kɛ ka kibaruw di ɲɔgɔn ma, o ye da ka baara ye. I bɛ sin ka yɛlɛ dɔɔnin dɔrɔn ka taa nginingɛrɛ ni numangɛrɛ fila bɛɛ la, i b'a sɔrɔ tulo fila bɛ yen ka mɛnni kɛ hakili ka lafiya. O de tɔgɔ ye ko les cinq organes de sens. O fɛn duuru bɛ fankelen fɛ, a kelen o kelen, o bɛɛ ye fɛnbaw ye. O duuru de bɛ fankelen fɛ. O duuru bɛ yɔrɔ min, adamaden yɛrɛ dalen don a la tigitigi k'o de ka bon a yɔrɔ bɛɛ ye. O de la mɔgɔ de b'o de makaran. O de la Ala ko k'o ti foyi ye, k'o de filɛ duguma. I wolotɔ, n'i bɛ mɔgɔ bɔ gabakuru la, i ti mɔgɔ si ye ko a b'a poro a mɔgɔya kan abada. N'i bɛ mɔgɔ bɔ gabakuru la, a b'a kunkolo minɛ, sabu ko piyɛsi dɔw bɛ kunkolo la minnu ka gɛlɛn ne ma. Ni mɔgɔ bɛna mɔgɔ degun, a bɛ farikolo tɔ bɛɛ dogo. Kunkolo in, a b'o de, a b'a dɛn k'o de bɔ ka yeli kɛ, sabu k'o de bɛ se ka fɛn faranfasiya k'a yira aw la. O de ka bon. O belebele in, Ala de ko mɛlɛkɛw ma ko k'o turu duguma. N'o turula duguma k'a yira k'o tɛ foyi ye ni Ala de ka bon. Kabi den wolodon yɛrɛ bɛ seli Ala ye k'a yɛrɛ dɔgɔya ko ale tɛ foyi ye, ko Ala de ka bon, ko Ala de ye tiɲɛ ye. O bɛ kɛ kaba wolodon. N badenw, n'o kɛra, i bilenmani bɛ bamunanfini na, cogoya t'i bolo, se t'i ye, barajuruw b'i la, fanga t'i la yɛrɛ. Walahi, e Ala, den bɛ kasikan min kɛ a bangenen, o de ye subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nin kɔrɔ ye ko saniya bɛ Ala ye. Nka aw yɛrɛw b'a dɔn, a ka moriw n'a ka karamɔgɔw t'a fɔ subhanallahi abada tuma min n'u ye hɛrɛ sɔrɔ. A yɛrɛw y'o lɔn. Subhanallahi kɔrɔ ye mun ye? Den mana bange, n'a kasira ko subhanallah, o kɔrɔ ye jatew la k'o den bɛna waati kɛ dugukolo kan, a tɛna sa sasa. Ni den min bangena, n'o ma sɔn k'o fɔ, o kɔrɔ ye k'o bɛna segin sisan, k'a tɛna mɛn yɛrɛ. O don walima o dugujɛ, a bɛ sa yɛrɛ, walima o wɛrɛ yɔrɔnin bɛɛ, a bɛ fatu. Subhanallah in kɔrɔ ye ko saniya bɛ Ala ye. Nka nasaraw ko kumasen kelen dɔw kɔrɔ t'o la fɔ tuma min n'a bɛ bila kuma kɔnɔ, a bila yɔrɔ kuma kɔnɔ, ko a bi a yɛrɛ fɔ o yɔrɔ in de la. Den ka subhanallahi kɔrɔ ye mun ye? Ko ee, ne mago sara dɛ, ne bɔra lafiya la ka bila fɛn jugu la, ne bɔra damu na ka bila tɔɔrɔ la. Walayi, ne bɔra etazi sanfɛ ka fili duguma, ne bɔra kilimu jukɔrɔ sisan, walayi, ka fili tile jugu la. Ɛɛ, ne nana ɲani so kɔnɔ. Ɛɛ, ne nana tɔɔrɔ so kɔnɔ. Ɛɛ, ne nana gɛlɛya so ni ɲani so ni tɔɔrɔ si bɛɛ bɛ nin so in kɔnɔ yan. Aa, ne sɛgɛnna, hali ne kun ka to n bɔyɔrɔ la. Subhanallah, aa, ne ɲanina bi. Subhanallah, fɛn jugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ, a bɛ ka n farikolo gosi. Subhanallah, aa, ne ɲɛ bɛ adamadenw na girigiri la. Subhanallah, hali ne kun ka to n bɔyɔrɔ la. Sabu den bɔyɔrɔ, muso ɛɛ denso, walahi, kitabutigi ko nɛnɛ tɛ yen, funteni tɛ yen, ko walayi, ko a bɛ niveau niveau la yen, niveau min Ala yɛrɛ y'o dɔn k'o bila yen, a tɛ sɔrɔ diɲɛ fan si. Nɛnɛ tɛ yen, funteni tɛ yen. N badenw, o tuma ni min tɛna balo, k'o b'a fɔ ɛ, ne taatɔ don, n ma se subahanayi fɔla o, o tɛ kasi abada, sabu a bɛ segin sisan. O ye den ka kasikan fɔlɔfɔlɔ minnu bɛ kɛ a bangenen denyɛrɛnama, a bɛ sanga k'o kasi la ko subhanallah. N badenw, a bi a ko ka bɔ joliw la, ka bɔ nɔgɔbaw la ani nɔgɔ fitininw na, k'a sanuya. N'a ye sanga kɛ, a bɛ kasi falen. Aa, a b'a fɔ alhamdulillah, alhamdulillah, ko tanu bɛ Ala ye. A b'a fɔ ɛɛ, ne bange don, ne bolo n ko fɛn jugu in bɛna ne faa joona koyi, ja fɛn in bɛ kun ne la koyi. Ni mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faamu dɔɔnin dɔɔnin, an bɛ ka ko taabolo faamu. Alhamdulillah, a b'o kɛ, o b'a sɔrɔ a bɛ ŋunuma na. Alhamdulillah, n bɛ ka kow ye dɔɔnin dɔɔnin. Alhamdulillah, a bɛ to ka yɛlɛ a yɛrɛ ma. Alhamdulillah, a bɛ to ka kumaniw fɔ a yɛrɛ ye. Alhamdulillah, i bɛ den ye tuma dɔw la, a bɛ kasi la, ɲɛji ti bɔ abada. Walahi, o b'a sɔrɔ ani Ala bɛ ɲɔgɔn na tulonkɛw de la. Ala a bɛ kan ka alhamdulilayi fɔ o saga ninnu na. I bɛ den ye, a bɛ fɛn dɔ ta, a b'o kɛ ka dugu bugɔbugɔ, a bɛ dɔnkili da a yɛrɛ ye, kuma dɔ fasugu dɔ bɛ fɔ a yɛrɛ ye komi kasikan. Mɛ i bɛna a ɲɛ lajɛ, i b'a sɔrɔ ji kelen t'a ɲɛ kan, a bɛ kan k'a fɔ de alhamdulilah, alhamdulilah, ko walayi, diɲɛ fɛn jugu ja bɛ ka ku ne la koyi. N badenw, n'a nana se yɔrɔ la, a bɛna taama daminɛ tuma min, n'a wulila k'i jɔ, a bɛ bin. N'a wulila k'i jɔ, a bɛ bin. N'a wulila k'i jɔ, a bɛ bin. N'a b'a bolo minɛ ko tɛtɛ, a bɛ bin, a tɛ ka se ka taama. A bɛ kulokan dɔ kɛ o sanga ninnu na. O kulokan in ne: la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aa, Ala de bɛ se, ma wɛrɛ tɛ yen ni Ala tɛ, ma wɛrɛ tɛ yen ni Ala tɛ. Ee, ma wɛrɛ tɛ yen ni Ala tɛ. Mɔgɔw bɛ kan ka taama, ne dɛsɛ bɛ taama la. Ɛɛ, nin ye tiɲɛ ye, ma wɛrɛ tɛ yen ni Ala tɛ. Mɔgɔw bɛ kan ka boli, ne dɛsɛ bɛ taama la. Ɛɛ, ma wɛrɛ tɛ yen ni Ala tɛ. Bari n'a taamana, a bolo de, n'a taamana, a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ. A taamanen kɔfɛ, a bɛna dɛsɛ ko dɔw la, a bɛna ko Allahu akbar. Aa, Ala ye de ka bon. Ala, ne kun t'a dɔn abada n ko ne bɛ se ka wuli ka ɲɔgɔn zie kunna ka dɛsɛ fɛn dɔ la. Allahu akbar. Den bi nin kasikan naani de kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, layidu dilen kɔ Ala ma, a nanen kɔ diɲɛ na. N badenw, Zaburu Dawuda alayhi salam, a ko: ee adamaden, e bɛ sɔn ka yɛlɛ, ka yɛlɛ mankan bɔ, walayi, k'a sɔrɔ saya sigara b'e ɲɛfɛ, e ma sa fɔlɔ, e bɛ sɔn ka yɛlɛ k'o mankan bɔ nin cogo in na ta wa? K'a sɔrɔ i m'i yɛrɛ ye k'i sara, saya gɛlɛya b'i ɲɛfɛ, saya tɔɔrɔya b'i ɲɛfɛ, ka yɛlɛ kwa kwa kwa. Walayi, Zaburu Dawuda ko ale kabakoyara o tigilamaa la. N badenw, kitabu Zaburu Dawuda alayhi salam, a ko: ɛɛ adamaden, e bɛ sɔn ka dumuni kɛ k'i kɔnɔ fa dɛbɛ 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 dɛbɛ, ka jiba min. Walayi, ko ale kabakoya m'o tigilamaa la min sɔnna k'i fa tewu, ka jiba min, k'i damu ta, ko walayi, k'a sɔrɔ kaburu dali kundalaja bɛ ɲɛfɛ, ko ale ma da dɔrɔn o tigilamaa la. A kabakoyara o tigi la. Zaburu Dawuda alayhi salam a ko: ee adamaden, ko e bi sɔn ko k'i da k'i sunɔgɔ sanga ni waati bɛɛ la, e dalen bɛ sunɔgɔ la, ko k'a sɔrɔ lahara jɔ dɔ fɛsɛfɛsɛ bɛ yen, e tilara i ma tila, e m'o dɔn fɔlɔ, e ye o ye, e dan bɛ sunɔgɔ la, e b'i sama-sama dilan na. Ko ale kabakoyara o tigilamaa la, sabu lahara gɛlɛya in o bɛ yen, fɛɛrɛ foyi t'e bolo la fɔlɔ. Ala ma jɛn d'i ma k'i kisilen don, Ala ma jɛn d'i ma ko gɛlɛya t'e ta la fɔlɔ. Walayi, e kɛmɛ k'i da dilan na k'i dɔnsama dɔnsama, ko k'a sɔrɔ lahara don fɛsɛfɛsɛ bɛ ɲɛ, ko ale kabakoyara e de la. N badenw, Zaburu Dawuda ko: adamaden, masa y'i da ka bɔ maniwiji la k'i kɛ nin fɛn bɛɛ ye, e dalen tilala k'i ba Ala la ka tugu ni dɔgɔ ani diɲɛdenya nɔfɛ, yanga nɔfɛ, diyagoya ɲɛkunya nɔfɛ, o n'a ɲɔgɔnnaw. N badenw, n'i ye kitabuw lajɛ, ka dɔnnibaw lajɛ, ka Ala ka kiraw lajɛ ani Ala ka nabiɲumanw, walahi, i b'a dɔn ko anw ka bi tile in, nafigiya tile don, fasigiya tile don, jahiliya tile don. Anw ka bi diinɛ ko ye ko kalo don, an tɛ tiɲɛ kan. N badenw, n ka dalili ye mun ye? I ti tɔ n ka Ala ka nabiɲuman dɔ d'i ma joona. N dɛmɛ dɔ Nabila Sulemani, masa Sulemana, Ala ka diɲɛ bɛ Sulemana ma, Ala ka diɲɛ bɛ a fa Dawuda ma. A ka mariage don, masakɛ kɔɲɔ, mɔgɔw ye kɔɲɔ kɛ girin na, Sulemana ye kɔɲɔ bɛɛ kɛ kasi la. N badenw, ani Balakisa kasi. U y'a ɲininka: ya masakɛ, jamana fɔlifɔla bɛɛ na mɛ, jamanaden bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e ɲɛkɔrɔ yan bi, mariage kɔɲɔ dumanba in, kabi dugu masaden jara, e bɛ kasi la. Ya Ala ka nabi ɲuman, bi se ka mun fɔ an ye o kan? Masa Solomana alayhi salam a ko, a ko ne Solomana ma n ka kɔɲɔ ni différence foyi ye mariage ni kaburu dali cɛ, o de ye ne bila kasi la. Aw bɛ giri la ko kɔɲɔ bɛ yen, ne ɲɛ bɛ n na kaburu kɔnɔ sisan de. A ka jama ko a ma: ya nabiyu, i bɛ se ka mun fɔ an ye walawalali la o kan? A k'u ma ko ni mɔgɔ fatura, a ti mɔgɔ kuwa? U ko ɔhɔ. A ko o tuma kɔɲɔmuso ma ko bi wa? U ko k'o kɛra. A ko kɔɲɔcɛ ale yɛrɛ m'i ko bi wa? U ko k'o kɛra. A ko o tuma ni a ye mɔgɔ ko, a t'a pariya ni su kora, a ti su pari kasange la fani jɛman na wa? U ko k'o bi kɛ. A ko ale kolen ma pari fani jɛman na wa? U ko k'o kɛra. Ko n ka muso ma pari fani jɛman na wa? O ko k'o kɛra. O ko ni mɔgɔ sara, n'a y'a pari, a ta a ta dilan na, ayiwa, ka gɛrɛ n'a ye misiri la wa? O ko k'o kɛra. A ko ne kolen ka n pari, an ma an cɛ ka taa n'an ye silamɛya walima Ala ka so kɔnɔ, awa, bɛɛ ka t'i jɔ k'an filɛ wa? O ko k'o kɛra. Ni mɔgɔ su selila, a tɛ su cɛ ka taa kaburu dɔ la wa? O ko k'o kɛra. A tilalen kɔ anw ka kɔɲɔ nin bɛɛ bannen kɔ, an b'an cɛ ka na kɔɲɔso la wa? O ko k'o kɛra. A tɛ su don dingɛ kɔnɔ wa? O ko k'o kɛra. Aw ma don ni anw ye kɔɲɔso kɔnɔ wa? O ko k'o kɛra. A tɛ bɔgɔ jigi su ka kaburu la wa? O ko k'o kɛra. An ma da tugu anw nala kɔɲɔso kɔnɔ ye wa? O ko k'o kɛra. O tuma aw ye différence jumɛn ye sudon ni kɔɲɔko cɛ? O ko k'o tɛ. N badenw, ninnu ye Ala ka maabaw de ye minnu mago bɛ Ala la. Walahi, ninnu mago tɛ diɲɛ na, u mago ma jɔ diɲɛ yɛrɛ la. Ninnu ni anw ma kɛ kelen ye, u ka kɔɲɔ n'an ka kɔɲɔw ma kɛ kelen ye, u ka foyi n'an ka foyi ma kɛ kelen ye. Anw fɛ yan Mali kɔnɔ yan, janko an ka Mali duguba kɔnɔnaw yɛrɛ la, bolofa bɛ u ka kɔɲɔ don, kɔɲɔmuso tɛ seli, kɔɲɔcɛ tɛ seli kɔɲɔ don. Hali ni muso ye diinɛ wele a yɛrɛ la o don, i b'a ye diɲɛdenya saw la, n'a ma mɛsi don a kunkolo la, a bɛ turukala dɔ bila kɛnɛma ka buguluw don tulo la k'o bɔ kɛnɛma, walima en tout cas a bɛ masiri dɔ don min bɛ dankɛnɛmaya, haramu ye min ye kɛnɛjalan kan. I bɛ janɛmɛdenw ye k'a encourager k'o don kelennin tɛ fɛn tiɲɛ. A don kɔɲɔcɛ tɛ seli, kɔɲɔmuso yɛrɛ tɛ seli yɛrɛ. U bɛ sɔniw don u bolo la o don, u bɛ ɲɛsiw don u ɲɛ la o don. Mɔgɔ o mɔgɔ ye ninnu kelen o kelen don, i bɛ janɛmɛ kɔnɔ ni sara n'a ye. A donbaga bɛ janɛmɛ kɔnɔ, a donna min muso la, a bɛ janɛmɛ kɔnɔ. E min jɛnna n'a ye a ka don i muso la, i bɛ janɛmɛ kɔnɔ. Kitabu ko ten. Ala de ko an kana gɛrɛ jɛnɛya la. Fɛn o fɛn b'i surunya jɛnɛya la, Ala ko haram. Walimuso ni walicɛ ka baro dumani nege kuma, a fila bɛɛ bɛ janɛmɛ kɔnɔ. Muso ka taafe lamaga lamagali walicɛw ɲɛna, i bɛ muso o muso ye cɛw ɲɛna tuma bɛɛ a bolo b'a ka taafe la k'a siri, janɛmɛ den don. Kuranɛ ko ten. Muso ka masiriw ka dankɛnɛmaya, a bɛ tasuma kɔnɔ. Ala ko ten. Muso min ka fani jukɔrɔtaw b'i ye, n'o ye jukɔrɔmasiriw ye, hali n'o yera siɲɛ kelen walicɛ fɛ, o muso bi janɛmɛ kɔnɔ. Kana siga o la fiyewu. Ni sigara, i bi janɛmɛ kɔnɔ walahi. Muso min ka masiri kɔnɔw b'i ye walicɛ fɛ nangarabaya kama ani bilacogo juguya kama, o bɛ ja. Nin bɛɛ bɛ se ka jɛnɛya nɔgɔya. Ala ko nin bɛɛ bɛ janɛmɛ kɔnɔ. Nka an yɛrɛ b'a dɔn an bɛ min na diɲɛ kɔnɔ bi. N badenw, adamaden de kan k'a dɔn masa y'a da ka bɔ ji nɔgɔlen la, ka tila k'a sanuya, k'a bonya, k'a kɔrɔta, k'a yanga, k'a dacogo ɲa ni danfɛn bɛɛ ye, ka tila k'a sɔn hakili la ani kodɔn ni faamu na ko Ala. Ala ko n bato, adamaden ko Ala n tɛ yɛrɛsago kɛ, n bɛ diya min mana n diya n b'o fɔ, min mana n diya n b'o kɛ, daw bila n bɛ ten, yɛrɛ yira ani yaada ni tɔgɔ ɲini, bonya ɲini. Walahi, mago tɛ Ala la, mago tɛ kira la, mago tɛ silamɛya la, mago tɛ foyi la. Diɲɛ tɔgɔ ɲini, diɲɛ bonya ɲini, diɲɛ damu ɲini kama. E ka musow lajɛ, minnu k'u ye silamɛw ye tigitigi, minnu ko, cɛ minnu k'olu ye silamɛw ye tigitigi, muso minnu k'olu ye silamɛw ye tigitigi, a y'u lajɛ dɛ. Buguli don bɛ kulo la k'o bɔ kɛnɛma, nun sɔgɔlen don, da sɔgɔlen don, bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la kɛnɛjalan kan, k'a sɔrɔ Ala dun ko kuranɛ kɔnɔ muso k'i datugu. Ni muso dayɛlɛla, a bɛ janɛmɛ kɔnɔ, a n'a cɛ bɛɛ lajɛlen n'u ka jɛn ye. Ko fɔ n'a kɛra muso ɲɛda ni muso tɛgɛ fura ye, n'o tɛ k'a tɔ bɛ janɛmɛ kɔnɔ. Kuranɛ ko ten. Ala ko an kana gɛrɛ jɛnɛya la. Masiri o masiri b'i ye muso la, n'o bɛ se ka cɛ wale cɛ nege a la, Ala ko haramu don o ka kɛ e fɛ. Olu de kɛra an fɛ bi sen ni bolo la. Karamɔgɔ ko ni kalanden ni kalandanko t'a la bilen. Nin bɛɛ la, an b'an yɛrɛ wele ko silamɛ. Nin bɛɛ la, an b'an yɛrɛ wele ko mumuni. O tuma, an ka silamɛya ni an ka mumuniya bɛ kɛ ni dabara de ye, k'a sɔrɔ jogo tɛ yen, danbe tɛ yen, laadiriya tɛ yen. Kuma min man'i diya, i b'o fɔ. Kuma min saralila, i da b'o la. Min ma saralila, i da b'o la. N'i y'o ye mɔgɔ min na, janɛmɛ den don. Kana ɲaga ka seli n'a ka wurudi n'a ka jaga la. Ne delila ka kisa dɔ di aw ma siɲɛ caman. N ko npogotiginin dɔ wolola fa ka denbaya kɔnɔna na. A ye kuranɛ durusi dɔgɔkun o dɔgɔkun, a bɛ kuranɛ jigi siɲɛ kelen. A bɛ san bɛɛ sun fo n'a kɛra seliba, arafa, mina don ye, o tile 3. Denni bilayi, kab'a wolola a ma deli ka taa hali butigi la, a ma deli ka jɔ a fa ka bulonda la siɲɛ kelen. Denni in bɛ tile nafila seli la, a bɛ si wurudi la, a bɛ sun na. Denni in, walayi, a ma deli ka cɛ ye diɲɛ kɔnɔ. A delila ka nege cɛ min na, walayi, denni a da ma deli ka don foyi la min tɔgɔ ye haramu Ala ka dan na, ni kuranɛ kuma tɛ. N baden, o denni de fatura k'a sɔrɔ denni ma furu, a si ma tɛmɛ furu kan, a si se kuma furu ye dɔrɔn, o yɔrɔ bɛɛ a fatura. N baden, o denni fatulen, u nana janaja la denni su donyɔrɔ la. N badenw, denni balimakɛ dɔ de bɛ su donnen kɔfɛ, denni balimakɛ de y'i sigi kaburu da la ye. Mɔgɔw kɔ donnen kɔ ka na, denni balimakɛ de y'i bolo jan e ka faamu na n'a ka kɔlɔsi juru, ko a bi Ala wele a balimamuso ye, k'a bi Ala deli a balimamuso ye. Cɛ in sigilen tora kaburu da la, a ɲɛ bɛ tasuma tisi bɔtɔ la kaburu kɔnɔ, o bɛ ka yɛlɛ kabakolo la. Tisi kuluba de bɛ ka bɔ kaburu kɔnɔ bɔgɔ la, a bɛ ka yɛlɛ kabakolo la, tasuma tisi. A ye kɔrɔfɔ in faamu, n badenw. Tuma min n'o kɛra, kamalen in jigi tigɛra, a siranna, a ja wulila. A ye kɔlɔsi kurukuru, a y'o bila a pɔsi kɔnɔ, dufa kɔnɔ. Walayi, a y'i sɛnsɛn, a nana so, a fari fagalen, jigi tigɛlen, a kɔnɔ gannen. Walayi, a nana so. N badenw, tuma min n'a nana o kan, a nana bamuso tɛgɛ minɛ, a donna n'a bamuso ye soɲɛ kɔnɔna na. A ko: n ba, ne bɛ fɛ ka e ɲininka ɲininkali dɔ la, ne bɛ fɛ e ka n jaabi k'a sɔrɔ i ma n ɲininka. N badenw, anw ka jamana in kɔnɔ yan, mɔgɔ min bɛ se ka ɲininkali jaabi k'a sɔrɔ a ma ɲininkali kɛ, o mɔgɔ ka dɔgɔ. Walahi, mɔgɔ min bɛ se ka ɲininkali jaabi k'a sɔrɔ a m'i ɲininka, o de ye dɔnnibaa ye. Nka o maa ka dɔgɔ anw fɛ jamana in kɔnɔ, Mali la yan. O de la, don dɔ la, nasara dɔ nana Mali la yan, journaliste don. A ko a ka journal kɔnɔna na ko ale nana Mali la, ale gɛrɛla maliyɛn dɔ la, a y'o ɲininka: e ka faamu na, n b'a k'i ye bamanankan de la, ko maliyɛnkɛw ko ne y'a mɛn o, ko malidenw tɛ ɲininkali jaabi n'u m'i ɲininka, ko yala o ye tiɲɛ ye wa, o tɛ tiɲɛ ye de? Nansara journaliste in ye maliden dɔ ɲininka nin na, ko o maliyɛnkɛ k'o yɔrɔ la, o jaabi la ko jɔnni y'o fɛ yen? Nasarakɛ k'o yɔrɔ la ko ale ye jaabi sɔrɔ, sabu jaabi tɛ jɔnni y'a fɛ yen, o jaabi ye awɔ walima ayi. Mɛ mɔgɔ min bɛ se jaabi yɛrɛ la k'a sɔrɔ a m'i ɲininka, o maa ka dɔgɔ. Masala, n'i ko muso ma: e furulen don wa? O jaabi ye jumɛn ye? Ne furulen tɛ, walima ne furulen don. Nka abada, o muso b'i ɲininka de k'a kun kɛra di. O tɛ ɲininkali, o tɛ jaabi ye abada. Walima n'i ko mɔgɔ ma ko jamu duman, a b'a fɔ k'a kɛra cogo di, walima ko mun kɛra, walima a b'a fɔ ne jamu ye nin jamu in ye, ko e yɛrɛ jamu. O jaabi t'o fiyewu. N badenw, n bɛ fɛ ka min fɔ, kamalen segilen ka na, a ko n ba, ne bɛ fɛ k'e ɲininka ɲininkali dɔ la, n bɛ fɛ i ka n jaabi k'a sɔrɔ i ma ɲininka. Bamuso ko naam. A ko n ba, yala o, ne dɔgɔmuso min fatulen filɛ nin ye o, a kun bɛ mun kɛ so kɔnɔ yan de, ne b'o kalama? N badenw, a y'a tulo majɔ ɲininkali in fɛ, a y'a tulo majɔ a jaabi la. Bamuso ko denkɛ ma ko n den, e y'o fɔ mun na? A ko n ma, n bɛ fɛ ka n jaabi nin cogo in na tan. Bamuso ma sɔn abada ka bila denkɛ ɲɛ. A ko n den, i y'a fɔ mun na? Kuma gɛlɛyalen, denkɛ ko na, i k'a dɔn n dɔgɔmuso fatulen, a su donnen, janaja bannen, mɔgɔw kɔ donnen na, ne de ye n sigi kaburu da la na, n ko n bɛ dugawu dɔɔnin kɛ n dɔgɔmuso ye na, ne y'a ye tasuma tisi bɛ ka bɔ kaburu kɔnɔ ka yɛlɛ kabakolo la. Aa na, o ne siran. Yɔrɔ bɛɛ bamuso in y'i kunkolo suli dɔɔnin sike, a y'i kun kɔrɔta, a ko a denkɛ ma, n denkɛ, ko walayi ne bi da Ala la saga ni waati bɛɛ, don bɛɛ. N denkɛ, i dɔgɔmuso bi jahanama kɔnɔ, a jenina, a jenina Ala ka jahanama na fo jahanama tisi bɔra i y'o i ɲɛna. N den, wa i dɔgɔmuso ka jahanama kɔnɔ don bi ne da Ala de la. N den, i dɔgɔmuso wolola du in kɔnɔ yan, a ma jɔ da la tile kelen, a da ma don haramu na tile kelen. Don o don kuranɛ kalan, a bɛ sun kɛ sabɛ wurudi, o bɛ ɲini k'a fa, walayi, fo k'a bolo nɔnkɔnnu si kɔlɔsi fɛ, a bɛ si ka nafila seli fo a sen bɛ funu. Ne de y'a ba ye, ne ma deli k'a fɔ n k'a ka foyi kɛ k'a ye ne ɲɛda filɛ o la, a y'o kɛ. Aw fa ma deli k'a bila foyi la k'a y'i ban o la ne ɲɛna. A ma deli ka walicɛ nege minɛ. Nka i dɔgɔmuso jenini bi ne da Ala la. N denkɛ, jogo kelen kun b'i dɔgɔmuso in na, o jogo kelen bi Ala ka dafɛn o dafɛn na, a bi jahanama kɔnɔ kana sigi a la. Jogo kelen wa, o jogo kelen kun man di ne ye fiyewu fiyewu a la. Wa n ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ, n ma se k'o bɔ a la. A n'o taara lahara wa, walahi, a donna jahanama kɔnɔ o jogo kelen kama. La ilaha illallah. E jogo kelen ka mɔgɔ don jahanama kɔnɔ. Kuranɛ kalannaba in, a ma jɛnɛya kɛ, walicɛ ma kunsigi ye, a ma namara kɛ, a ma janfa kɛ, a ma binkanni kɛ, a bɛ nafila sun kɛ komi a ka sa sa bɛɛ, wurudi bɛ ɲini k'a ta tiɲɛ, seli bɛ ɲini k'a fa. Naam, n balimakɛ, n balimamuso, walahi, tulo ɲɛgɛlɛ de kan ka jɔ ka nin yɔrɔnin in faamu dɛ. Musokɔrɔba ko n den, jogo kelen kun b'i dɔgɔmuso la, o bɛ Ala ka ni o ni la ko hali ni bagan don, a bɛ tasuma kɔnɔ, jango mɔgɔ. Denkɛ ko n na, ko bisimila n ye. A ko o yɔrɔ la, n den, i dɔgɔmuso wolola ye, a ma jɔ da la. Nka n den, ni sigiɲɔgɔn fila bɛ ɲɔgɔn na hali mankan na, i dɔgɔmuso sigilen kuranɛ kalan na walima wurudi walima a sigilen a bɛ k'a yɛrɛ lafiya dɔɔnin, a b'a tulo ɲɛgɛlɛ jɔ k'o mankan lamɛn, u bɛ ka mun fɔ ɲɔgɔn ma, a ti mankan in mɛn koyi, nka a bɛ tulo ɲɛgɛlɛ jɔ min kɛ, n den, Ala de t'o fɛ a ka adamaden la. La ilaha illallah muhammadu rasulullah, hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. N badenw, ko adamaden ka tulo mada ka adamaden ɲɔgɔn dɔ ka kuma lamɛn, kuma min ti ka f'i ye, k'o de ko ka go Ala ye, k'o tɛ se ka don Ala ka alijinɛ kɔnɔ abada. N badenw, ni nin kɛra nin ka jɛnini sababu ye dun, aw burumusitigi minnu bɛ wuli ka taa a kun da wale kogo la ka mɔgɔw lajɛ kɛlɛ la, aw janɛmɛdenw, aw bɛ kɛ silamɛ ye la. Kiraba ko sallallahu taala wa sallam ko mɔgɔ min wulila ka taa kɛlɛkɛlaw lajɛ, ko walahi tile 40 Ala mago t'i ka foyi la f'a k'i don janɛmɛ kɔnɔ. Mɔgɔ min wulila ka taa kɛlɛkɛlaw lajɛ, n taar'u lafara ko tɛ, mɛ ka t'u lajɛ. Mɔgɔ min y'a kun da kogo la ka a kunkolo don du wɛrɛ kɔnɔ, mɔgɔ min yɛlɛla a ka so sanfɛ, sankanso sanfɛ, k'a ɲɛ don du wɛrɛ kɔnɔ, i bɛ jahanama kɔnɔ, Ala t'i fɛ. I yɛlɛlen i ka so sanfɛ, i ɲɛ bɛ se ka du wɛrɛ ye k'a sɔrɔ hakili t'a la, nka k'a lajɛ ni ɲɛ ka lajɛli ni hakili ka lajɛli ye, wale kungo ni wale ko wɛrɛ, jahanamɛden don, hali ni makankaw ka alimami don. N badenw, a bɛ dugawu de kɛ a ka garibukɛ jasilennin ye, ni Ala sɔnna ka muɲu a ye a ka si dɔɔni sɔrɔ, walayi a na silamɛya di aw ma 100%. A sɛmɛnen kɔ Ala la ka diɲɛ a bolo nafolo n'a denmusow kɔ, ka diɲɛ a ka tanunikan, a ti foyi ɲɛ ne ye, ka diɲɛ a ka barikadali kanw kɔ, a ti fɛn ɲɛ ne ye, ka diɲɛ a ka nafolow kɔ, a tɛna a di, a mago t'a la yɛrɛ, ka diɲɛ a denw kɔ, ka diɲɛ a ka nata foyi tɛ n'a ka ɲɛsin aw ma, fo a ni ne ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahara Ala ɲɛkɔrɔ alijinɛ kɔnɔ. A ye dugawu dɔɔni sama ma min mun da o ka i ye. Don dɔ Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka sahabaw sigilen, kira kun nɔngɔnmanen don, a tarabasɔrɔ ka wuli k'i sigi, a ko Allahu akbar. Sahaba bɛɛ wulila k'i jɔ. Kira ko sahabaw ma, aw m'a fɔ ko muso karisa ye silamɛba ye wa? Sahaba bɛɛ ko awɔ. Seydina Umaru ko Muhammad, ko hali sunkalo min tɛmɛna sisan, ko muso in y'a nafila bɛɛ seli misiri kɔnɔ k'a ban, ne y'o seere ye. Seydina Aliyu ko muso in ka nafila sun ka ca saa kɔnɔ, hali ni sunkalo tɛ. Abubakar ko muso in bɛ ɲumanya min kɛ mɔgɔ ye, ko dɔɔnin tɛ. Bɛɛ bɛ kan ka muso in tanu sahabaw la, Usumani y'i ta fɔ. Mamadu ko aa, ko walayi ne ɲɛ, ne Muhamadu ɲɛ ye ni dɔ ye sisan. Mɛlɛkɛli mawuti Azarayila ye ni dɔ tufa ka bɔ sisan, a y'o fa sisan. O ni in b'a bolo, a ye ni in di jahanama mɛlɛkɛw ma ko ka taa ni ni ye. O ni in mɔgɔ b'a ka muso karisa ni fɛ dɛ, a bɛ ka min fɔ tan, silamɛba in. Muhamadu ma tila kuma na abada, dɔ nana ko muso karisa fatura. Kira ko sahaba ma, a y'a muɲu ɲɛ dɔɔni, ko yala muso in den b'a bolo wa, walima mɔgɔ b'a kɔ so min bɛ se ka wele ka na n k'o ɲininka de wa? U ko muso den bɛ yen. Kira ko a y'o wele dɛ. O nana min kɛ, kira ko muso denmuso ma, o ko n den, yala ko jogo jumɛn kun bɛ ba la de? N den, mun kun bɛ ba la? O yɔrɔ bɛɛ den ko ya Rasulullah, walayi ni ne wulila dugukila fɛ, n'i ma ne ba sɔrɔ urukui la, i b'a sɔrɔ sujudu la walima kɔlɔsi la. N'i wulila saga o saga na su dugukilama fɛ, i b'a sɔrɔ ne ba bɛ seli la, walima a bɛ a ten turulen don Ala ye, walima a bɛ ka n ka kɔlɔsi munumunu Ala ye, walima a bolo jalen bɛ kasi la, a bɛ ka n ka Ala wele. Kira ye kunkolo suli dɔɔnin. Mamadu y'i kunkolo kɔrɔta, a ko n den, n kan d'o ma, n den, komi mɔgɔ bangebaa fɛn dɔ bɛ k'a la a man di i ye, nka se t'i ye k'a bɔ a la. N den, yala fɛn jumɛn kun bɛ e ba la? O man di e y'i ba la, nka a b'i ba la, i tɛ se k'a bɔ i ba la, nka a man di e ye. O k'o jogo dɔ fɔ tan. N badenw, denmuso y'i kunkolo suli dɔɔni, a ko ya Rasulu, ne ba bɛ nin ko in bɛɛ la. Walayi, ko ne ba ni sigiɲɔgɔn mana se ɲɔgɔn ma mankan na, ne ba ti baga maa si ma, nka walayi, n'a ni maa min sera ɲɔgɔn ma, ko ne ba ka kuma ti ban, a bɛ pɛrɛ i kunna, a bɛ jama i kunna, a ta ye tiɲɛ ye, nka walayi, o man di ne ye abada, o ti bɛn ne ma abada. Ne t'a dɔn n b'o bɔ n ba la cogo min, ne ba n'o taara lahara. Mori Mustafa ko yɔrɔ la sahabaw ma ko walayi, musokɔrɔba in donna jahanama kɔnɔ sunkalo bɛɛ sunnen kɔ, jaga dilen kɔ, hiji kɛlen kɔ, ɲumanyaw kɛlen kɔ, fanisiriyaw kɛlen kɔ, jagaw dilen kɔ, a ka denbaya mara ɲanen kɔ, a cɛ bonyanen kɔ. Walayi, ko n'a ni sigiɲɔgɔnw sera ɲɔgɔn ma mankan na, a ta ye tiɲɛ ye koyi, mɛ ko a kuma ti ban, a bɛ pɛrɛn o kunna. Ko Ala ka danfɛn min pɛrɛn mɔgɔw kunna, Ala t'o fɛ. Ko walayi, min b'i jama mɔgɔw kunna, Ala t'o fɛ. Ni nin kɛra silamɛya taabolo ye kununko, n'i y'anw ka bi misiriw lajɛ, n'i y'anw ka bi duw lajɛ, n'i y'anw ka bi forokɛtigiw lajɛ, n'i y'anw ka bi ajaw lajɛ ka bɔ Maka, n'i y'anw ka bi kɔlɔsitigiw lajɛ, n'i y'anw ka bi burumusibatigiw lajɛ, k'an jogow lajɛ, ka na ninnu jogow lajɛ, ka n'a ye k'an bɛɛ bɛ taa jɔ Ala kelen ɲɛfɛ lahara don, yawma tubila sarayi, yawmal kiyamati, k'an bɛ taa jugement kɛ Ala ɲɛkɔrɔ, ko mɔgɔ min ta tɛ ninnu ta ye, k'o tɛ kisi, anw ninnu ta tɛ olu ta ye. O tuma k'anw ye silamɛw ye, k'anw ye muminiw ye, o silamɛya bɛ suɲɛ wa? Adamaden ko kitabutigi ko ya adamaden, i tɛ foyi ye, i tɛ foyi ye. Ko walayi, n'a ma diya Ala ye, kɛmɛkɔrɔ falen tɛ se k'a ɲɛ kɔmi. Ko walayi, n'a ma diya Ala ye, i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ ye ni Ala tɛ. Sabu don dɔ la sew bɛ ban, don dɔ la fagaw bɛ ban, don dɔ la gorobinɛ bɛ ban, don dɔ la walayi, npogotiginin min sin jɔlen don, n'i b'o de kɛ diɲɛ denya ye, k'o de bɛ bin. Don dɔ la fɔrimuw bɛ tiɲɛ, don dɔ la golow bɛ pɔsɔnpɔsɔn, kamalenbaw don dɔ kɔ bɛ kuru. Walayi, ko hali ni saya ma na, ko kɔrɔ bɛ kow ban. N badenw, ni diɲɛ so ye ɲani so ni jarabi so ye mumini ye, an bɛ kaso la n'a ko a b'a tile kɛ. Ala kira ko tile tɛ silamɛ la. Mɔgɔ min ko a b'a tile kɛ, ko jahanamɛden don, kana siga o la fiyewu. Hali ni Makan alimami de don, jahanamɛ den don. Silamɛ tile tɛ yen, silamɛ tile tɛ yen, baara de bɛ yen. Silamɛw de bɛ baara ɲumanya kɛ fo ka t'i sa, k'a kɛ komi i bɛ sa sisan. Ɲumanya, laadiriya ani jogo, k'a sɛmɔ fɛn na min t'a bɔ a ye sira la, ka fara wale kungo sɔgɔbɛ la, k'i yɛrɛ minɛ ka kun n'i yɛrɛ ye, ka fara wale mɔgɔw la, wale ko minnu bɛ yen n'olu ti ɲɛ sira la, k'i dabɔ o la. Kitabu dɔ bɛ yen, walayi, ko Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, mɔgɔ min y'a da don wale kungo la min t'a bɔ a ye sira la, ko ani jɛra ni wolo barikaba kɔnɔ siɲɛ 72, k'a bɛɛ jurumu kelen. Ne ka kuma tɛ dɛ, nin bɛ Bukari la, nin bɛ Muslimu na, nin bɛ Abu Dawuti la. Ko Muhamadu Mustafa ko mɔgɔ min y'a da don wale kungo la min t'a bɔ a ye sira la, ko jurumu ni mɔgɔ min yɛrɛ jɛra ni woloba alikaba kɔnɔ siɲɛ 72, k'a bɛɛ ka kan. Badenw, n'an ye nin lajɛ ka tila ka n'a ye k'an jigi daamɛ Ala ka hinɛ ka lahara don na, i b'a ye i b'i yɛrɛ nɛgɛ, i b'a ye i b'i yɛrɛ janfa talayi, i ti tiɲɛ kan, i b'a ye i bɛ jahanama kɔnɔ n'i sara yɔrɔ o yɔrɔ. N delila k'o f'i ye, waliyukɛ dɔ taama dɔ kungo kɔnɔ, a nana se dɔ ka etazi belebeleba ma. A ko aa, ko nin so in ye so dakabana ye, ko ɲankuma nin so in mɛnna kɛ nin kungo in kɔnɔ yan dɛ. Cɛ y'o fɔ min kɛ, a taara dɔɔni, a ko ɛɛ, ne mago sara, ko ne ye n da don fɛn na, fɛn min t'a bɔ n sira la, n ta tɛ so ye ala ne walayi, ko n tɛ sotigi dɔ yɛrɛ ka taa n da don o la, a t'a bɔ n sira la. Kitabu dɔw ko cɛ in ye kalo 2 sun pour que Ala ka yafa a ma, ka Ala deli. N badenw, n'an ma se ka k'olu ye, an ka se ka k'an yɛrɛ ye k'u ladege an seko la. N'o kɛra, an ɲinifɛn bɛ nɔgɔya. Alijinɛ kɔnɔ a ti don fo jogo saba f'o de ka yaala, walima tɔgɔ saba f'o de ka wele aw la. N'o ma wele maa min na, jahanamɛ den don, hali ni fa don, hali ni ba don. Jogo fɔlɔ ye min ye, n'a ma fɔ e ma k'i ye fatɔ ye. A ma f'i ma k'i ye lagalatɔ ye, a ma f'i ma k'i ye laloma ye. O kɔrɔ i ye janɛmɛden ye. Kana siga o la fiyewu. Nin fɛn saba ye maa maa jɛn, i bɛ janɛmɛ kɔnɔ, walahi. Fo ka nin tɔgɔ de wele la pour être musulman et puis pour être un bon croyant, wa pour que k'i wele ko alijinɛ kɔnɔ den, Ala ka alijinɛ kɔnɔ, tɔgɔ saba in, f'o de ka wele la. N'o ma kɛ